Renouveau télé la jabagaw anga foli be aw kilingilina ye aw mana ke yoro ni sanga konna la foli ni wala nyuman don ambo blagata di aw bela jelema ka fo ko bela jelen ki bisimila biye tarata ye septembre kalo kile muka an sheki samba fla an mugan kili Simla soromadayna kasika aw kunafoni aw kunfolo di aw ma Mali kono ani Mali kokan ka aw bela jilen fo ka be wale nyuman don solika wuli ke bagaw nan sigira ni kenen kan ambe folo ka aw de fo sabula bara nogonte aw munu be no ka sira ka bara yoro la ka bana sogole no renouveau télé la anga foli be aw ye lambe baga jamakulu amanyina aw ko anga foli be aw kilingilina fenaye mamunu fena sogole no awna wa sokonna wala ni sanga konna la anga foli be kanu baga kilingilina bela jileni ka fo bitarata dunya renouveau matin anga kuna funu bena bolumunu kan bakuruba olufle ko shifina ka do ya ira ka fo ko lu kon mena bobi ka chaya kosobe ka sika taka anga jamana premier ministre Dr Shogel ko kala maiga ka sika taka ale kumbe pankuru jigi yoro la o kuna funyo obena di aw ma so madaina jemukan konnala on wadum bara nyogon welele awni Mahamadou kan mena nyogon la soro ka bo radio kledula abena kana aklinanta di ama fem kon metalike Shogele la seli munuke oni mawnya koro yalma ko la seli ko fe akololo be seka ke jumeye Mahamadou kan alebena aklinanta di ama o kokan ko ka je kuluba kelen sigi sen kan mimba to kala fili nataw ko dala be seka bentoko mini obe organe iniki ko fo o ka to ko ni yelemana abora organe iniki la ka kera autorité indépendante de gestion des élections o ko kuna fonia bela jeleme isa kabasiri be bolo alebena kana nyefolike anye mimba to kanuma jama kilingile na be seka kuna fonia soro kutofo ujabalala Amadou El Konari alebe yanka donki baru la seka numba kilingile na bela jelema awada yogo alesera kene atigila moma anga biso madena kene kuna foni obena talike folo de kan folo e bana sujume docteur bena bo kaseka nyofolike ko munekera anga malikon na lani Alexis Maso Oma amena Alexis kayeta yira aula mimato bela jeleme seka dama Kenya kuna foni ko ona sirafe sori Ibrahim Diallo flage alebe seraba kanaula kaba abe jate minawla tanga segi bechuka amna soni amena do o kibaru ya konnala yalma gelea be tanga segi na bamako fanjume de biso madaina ani suribe na nyogon la solo kasika o kibaru ya ka odi ama anga bakuruba ufle mimi na wala soni awye ko baro jay baro nyogon tigey Amadou El Konari alebe kene kono ya no hina fola dala ko la donki baro kasika wakilu seme ola mimato oko kuna siri obe bampe honorable ni sokoma fata somoko alhamdulillah abe chogodi ami ala tanu okura amiga nyo asoro ya bi kelema ke folo ami ka hakilina ufale baro be ka ke bo eske kele mo be senge sanga no wati dongolo kele mo be senge ni bisege mado be ke posidi kodi ma ala ko posi mesina no te ire be swara ya labi bani bozo finidi aberedo bozo suraka bamana ambela jelende kele ami duwa ke folo halibi ala ka fare lafiya ko sebe menye ni bijem ka bana ni ye chef aka ti reposer onga bana meme aw sege ngosbe o téléphone de parce que téléphone aw kele jonye téléphone bulo wati be aw nye jole ndo ala connexion be sina abi choki o ya ta bana de kanyesi ko docteur ka hakilito la ko fara ika fenga trouble de l'appareil yere ya pro trouble de l'appareil de baka ala ka bela jele no ya ala ka fare lafia ami amaka nyon soro kokura o minye mamnu be no bisoli ka wuli ke kana renouveau matin na hakilila ne ya bureau fa on fait da Congo be sigle mi ka bureau kono folo o bureau ko ni ekele mase ma do no tigi nana no mana sikatala ko mbashite na fo ijigi ko so madaina na fo nyako ona sirala ema mo to fo wa mo to tena wone fene da kono soni Amadou ni kanu mo be na nyola so do donki baru kene kan Amidou baro ko na la sisani wakati bolo da chiko
Nɔgɔ bena da kabala Mali marabolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wagati ni wagati fo ni Gawo marabolo yi bɔ a la Menaka Kidal ka taa se Tawudeni ma ni marabolo kofɔlen ninnu kɔnɔna la fɛn kɔni ye sankolo ye o bena jɛya yen nɔ samiyafɛ fiɲɛ o bena ci an ka marabolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Kidal yi bɔ a la Tawudeni ka taa se Tombouctou ale wolodugu yan fan ma Gawo ani Menaka ni marabolo ninnu kɔnɔna la tilemafɛ fiɲɛ bena ci mais a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbilonko na sira fɛ gɛlɛya bena don Gawo Menaka Kidal ani Tawudeni olu ka yɔrɔjan filɛli la ka sababuya kɛ gɔngɔnbilon ye min bɛ taga kilomɛtiri 5 ka taa bila 7 bɔɲɔnko la ni o bɔra la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la an ka marabolo tɔw kɔnɔna la o la bi tile bantɔ walima su in na marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanfiɲɛ ani sanji ye o ye Kayi Kita Ɲoro Nara Kulikoro Buguni Sikaso Joila San ani Segu ni marabolo kofɔli k'olu bɛ se k'u sigi ni sanfiɲɛ ni sanji ye bi wulada in na walima su in na tilega in na funteni boloda cogo olu filɛ an ka marabolo kelenkelenna kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ Kayikaw la olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Kulikoro olu ta bi jɔ 34 na Sikasukaw fɛ yen nɔ olu ka funteni hakɛya bi jɔ digiri 32 la funteni digiri 37 o bɛna kɛ Segu tilega in na Mopti olu ta bɛ kɛ 38 ye Tombouctou ani Gawo tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 40 ye Kidalikaw fo ka taa se Menaka ma olu ta bi jɔ 39 na Tawudenikaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa digiri 43 la Bugunikaw fɛ yen nɔ ani Kucala olu ka funteni hakɛya tilega in na o bi jɔ digiri 34 na Kitakaw olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 34 ye Ɲorokaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 39 ye Nara olu ta bi jɔ digiri 40 na Douanzan olu ta bɛ kɛ 39 ye funteni digiri 36 o bɛna kɛ san tilega in na Baɲangara olu ta bɛ kɛ 37 ye Joila olu ta bi jɔ digiri 34 na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la Bamako n'a lamini na o la ko sanko bolodalen don bi tile bantɔ la ka don su kɔnɔna la tilega in na funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 33 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 22 ye wagati boloda cogo in ye sɔgɔmada in na ka di aw ma kanubagaw a kun ye aw kelenkelenna ka se k'aw ta n'aw bila dɔn aw mana kɛ Mali marabolo kelenkelenna fɛn o fɛn na an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ bana dilan kan an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka kɛnɛya di an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare ale bɛ tɛmɛ ni dɔn kibaru ye an y'o de fɔ Renouveau Matin kɛnɛ mana sigi kanubagaw mago bɛ jɔ kunnafoniya mun na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la honorable ko yalima kibaruya jumɛnw bɛ an ka jamana kun kan yana an ka don fɔlɔ mi ladɔniya k'a fɔ pankuru karatɔ ni pankuru kungotɔ ani ekipema militaire kungotɔ a ko waa wulilen don ko kura o bɛna kɛ kibaruyaw la belebeleba dɔ ye bi ko kiri ni wɔyɔ bɛ jɔn nɔfɛ tuguni nin pankuru kɔni n'o don kɔni mana kɛ kiri b'a kun an y'a mɛn ko wele bilala maa 2 wɛrɛ maa ko la an bɛna aw ko lase aw ma sɔɔni bakuruba kɔni bɛ tali k'a la avion in kɔni cuakura min sɔrɔla a la ye avion kungotɔ ni avion karatɔ ni basi tɛ kuma mi sira di ma tabarikala aw ni sɔgɔma aw ni ce aw minnu ye malidenw ye ni aw ye jamanaden wɛrɛw ye nka ni aw bɛ mandenkan mɛn bamananw ko bɛlɛduguka mandenkaw fɛ olu yɛrɛ fana b'a fɔ mandenkan nka nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ye min fagama bɛɛ lajɛlen bɛ anw ka jamana na Mali la ka bamanankan fɔ waasa ka se ka kibaruyaw lase aw ma nin waati na an lajɛlen don maliden ka ca maa 10,10 ani kɔ ye minnu bɛ soli ka wuli sisan ka u bɛrɛbɛn ni jɛmukan in ma dɔw b'a lamɛn arajo sow la o kama arajo ka ca 300 ni dɔɔni ye Mali yɛrɛ kɔnɔ minnu m'u sɔgɔ anw na Renouveau Matin na waasa an bɛ kibaruya nɔguni minnu di sɔgɔma joona fɛ maaw ka se k'a dɔn tile taafa ye jumɛn ye mun ni mun bɛ jamanaw kɔnɔ kibaruya ba la an kɔni t'an dabila foyi la n'an ma min kisɛ kɔni sɔrɔ kibaruya la k'i ka dili maaw ma o de bɛ kɛ sababu ye ka maaw bila sira jɛlen kan maa buruja ani kibaruya lankolon di o bɛ kunnafonidila bɔgɔ fɛgɛnya kosɛbɛ tubabu b'a fɔ min ma ko en terme de crédibilité aw ni ce a y'aw bisimila bi kibaruyaw la bakurubaw bɛ na tali kɛ
ma nani boyanko kunungo olu kɔni garsɛgɛ donna kaso la kokura pangurun ko ani sɔrɔsiw ka minɛnw sanni ko kumaw la an bɛna kumaw kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ministre de la défense Mali ministre min ɲɛsinnen don lakanako ma olu yɛrɛ ka budget la n'o ye musaka min bɛ bila u ka bolo kan o sera ka panguru jɔnjɔn kɛlɛkɛ hélicoptère 2 ɲɔgɔnna san an ka jamana ye minnu bɔra Irisi jamana kan jatew y'a yira k'a fɔ nin pankuru ninnu ye bil haki ye an ka wuli ka ɲɛɲininiw kɛ ka jugu nɔnɔbɔ ko o pankuru la k'i ka don kuma Irisi kaw fɛ yen ni sanna ye n'a fɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ ministre so la kunungo a yira k'a fɔ ministre an ka pankuru minnu kɔni ni Faransi ni Américains kɛlen don k'u sen da o kan ka ban ka na ko a n'o tɛ kelen ye nin ye ministre Sadio Kamara n'a jɛw ka wuli ka jɔ ye ka se ka na pankuru yɛrɛ kan ka di an ka sɔrɔdasilakaw ma bi ni Ala ma baasi kɛ an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la Mali ka du denkɛ fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a ye dantigɛ dɔ kɛ diɲɛ selege 4 tɔma la an da sera a ma kunungo maa caman ye tɛgɛrɛ fɔ a kun nka dɔw fana ko Sogɛl kɔni bɛ yɛrɛmadiya de la nin waati na ko maaw k'u kɔlɔsi ko Sogɛl ka kegu kosɛbɛ ko a laban bɛna maaw ɲɛnɛ ko yɛrɛ labili haki kɔ maa jamanaden minnu hakilinaw fɔra a kan an bɛna olu dɔw lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la jɛrɛ min tun bɛ senna ni o ye k'a dɔn kalata jɛ ka kɛ jɛkuluba kelen fɛ o baara ɲɛbila baara minnu tun bɛ senna jaabi laban minnu bɔra o la kunun an y'an da fɛlɛ ko a kan kibaruya minnu sɔrɔla a kan an bɛna o dɔw lamɛn bi n'o bɛ tali kɛ ko fɛɛrɛ ka kɛ maa 9 sigi n'o ye laduru ye minnu bɛ kalata baaraw labɛn an bɛna kuma kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanana na ninnu y'an sinsin berew ye cɛkolo kumabaw la bi kibaruya misɛnmani caman bɛ ta Mali kɔnɔ ani ɲɛ yelekew ta ka bila minnu cɛma sisan dani nɔ waati min na nɛgɛ kaɲa 7 ye saka 31 sɔrɔ an ka jamana kuluba n'o ye jamana ɲɛma jafala ye kulu in na yɛlɛni a sira dunnen don nka a sanfɛla ka di aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila. Pôle économique n'a ko fɔra bi a bɛ maa jatigɛ bɔ a bɛ maa hawuja a ma sɔrɔla k'a fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi ni coa fɔra pôle économique kɔni na directement ma don ka taa kasobo kɔni na mandat de dépôt a bɛ tali kɛ olu la kunungo jamana kɔnɔna la kibaruya kura minnu bɔra ka bi hali bi n'a ka bi pankurungo sanni kibaruyaw ni nafolo yɛrɛ dɔw yɛrɛ karatuli ka sɛbɛn langolo dɔw dilan k'a fɔ nin fɛn in kɛra ta k'a sɔrɔ a ma kɛ ten o bisi bazaw la ko nin ye tɛgɛ da k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi jalatigi dɔw kan ni o dɔ ye colonel Abdul Wahab Touré Mohamed Lamini Jakite ani commandant Adama Kaba ka se lieutenant Cho Konate maa wɛrɛ minnu faral'o kan o ye contrôleur financier madame Sango Fatumata Bokum ye ko ninnu bɛɛ lajɛrɛlen kɔni bolokɔni jaki sinen don la fɛn min na o bɛ tali kɛ sugubulo min kɛra sababu ye ka pankuru sanni ko dayɛlɛ Mali la ni Mali ye pankuru san ani ka i k'a dɔn sɔrɔdasilakaw ka minɛ dɔw san o kuma ni maa minnu kɔni ni tɛgɛ dar'olu kan kunungo sɔrɔdasila minɛ ko ka ca olu ta la kosɛbɛ sabula a ma dogo maa na k'a fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi sɔrɔdasi kɔni coala minɛ sa ma fɔ bisi bazaba de b'a kɔnɔ ani dibidibiba a ma sɔrɔla k'a fɔ maa caman bɛ u b'a bila ko jamana ka sanfɛ ginoba don n'o ye secret de défense ye a kow ɲɛ ti fɔ maa ye hali ni maa min ko k'i b'a ɲɛɲini u b'a kɛ kɔmɔko ye k'a dabiri u ni ɲɔgɔn cɛ nka sɔrɔdasilaka minnu yɛrɛ bɛ faga na kɔmɔko fɛn o fɛn man kɛ sɔrɔdasiya la olu yɛrɛ na o dɔn fɔ k'o dɔn na kari sabula olu ye jalatigibaw ye minnu yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ wa u bɛ sɔrɔdasiya taabolo n'a tɛmɛsiraw dɔn o kuma sɛbɛnfura ni ŋanamu ni suɲɛliba kule fɛn o fɛn kɛ mana kɛ finitigilakaw ka minɛnw na aw k'a dɔn k'a fɔ olu de kan ka kɛ maa fɔlɔ ye minnu bɛ se ka a dibi fara ka bɔ jamanadenw ni yele cɛ maaw kɔni jigiya b'a kan k'a fɔ nin na kɛ o baara kɔni daminɛlen ye nka jamanaden dɔw n'an sera k'olu ɲininka olu fana y'u soni sigi fɛn dɔ kan n'o bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw ka sarako la ko dibidibiba bɛ o fana kan sabula maa dɔw kɔni bɛ bi nafolo hakɛ min bɛ bɔ kalo o kalo k'o ye sɔrɔdasiw ka sara ye i k'a dɔn ko ni dibi fana ma fara ka bɔ o ko kunna ko b'a la ka kɛ sɔrɔ kumaniyaba ye an ka jamana ma sabula n'i y'a mɛn ko personnel fictif n'o ye k'a fɔ sara dɔw bɛ ka bɔ ko karisalakaw ka sara don k'i b'a sɔrɔ o maa dɔw yɛrɛ tɛ yen o ye jamanaden dɔw ka jateminɛ ye nka an kɔni ma sɛgɛsɛgɛli ba k'a kan maa minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasilakaw minnu ye ani sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ pôle économique la nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ sɛbɛnfuraw ye o kan ka u ɲɛ kɛnɛ
minɛ bɔ minnu na ka lajɛ ko ɲuman waasa jamana ka nafolo minnu pretulen do ka kumaniya faso ma ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko ninnu na cogoya min na o nasaratigɛ kelen na ma caman y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ni siga kɛra minnu na jamana ka nafoloba kulew suyɛnli la ko tɛgɛ dar'u kan a kana kɛ minɛli dama ye fɛɛrɛw ka kɛ u bɛ se ka nafolo ninnu lasegin jamana ma cogoya min na waasa u kun kan ka kɛ ka lobitali minnu ni gwɛlɛya minnu ni sirako minnu ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ olu ka se ka ɲɛnabɔ hakilinaw la min ye ministre Mahamadu Kasoge ale tun ye hakilina dɔw di o don na sabula an ka wasadenw ɲɛkɔrɔ u kun ye projet baarabolo 2 laɲini kɛ minnu na ko u b'a fɛ sariya dɔw ka ta tile filanin na waati nataw la waasa maa minnu bɛ n'u ye jamana ka nafolo buruja n'a jɔn'u la i k'a dɔn nafolo in bɛ se ka sara ka kɔma segin jamana ma ni fɛɛrɛ mun ye n'a nafolo mugu ma k'u bolo hali ni y'a sɔrɔ u taalen don a don terreur faya kɔnɔ walima Mali fan o fan a yɔrɔw ka minɛw la k'a feere walima ni mobilibaw sannen don ka minɛw la k'olu feere ka wari bila jamana ka waganden la kuma an sigi ka nin bɛɛ lajɛlen lajɛ yanni transition banni cɛ k'a dɔn nin ko ninnu bɛna laban cogoya min na ni bɛ tali kɛ Mustafa Ben Barka ale fana tun welelen don nka jaabi jɔnjɔn jumɛn bɔr'o taw la wulikajɔw ɲininiw bɛ sen na waasa k'o lase aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'o kelen nasaratigɛ la an da sera a ma fana min bɛ tali kɛ Mali ka minisiriso min ɲɛsinnen don lakana ko ɲɛw ma ni a ma ɲɛmaa ye Colonel Sadio Kamara ye bi maaw nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni u ka baara ye a ma sɔrɔla k'a fɔ maaw bɛ nin don ka bɔ la irisiw bɛna irisiw tɛna Faransi bɔra yan Ameriki nana yan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o y'a sɔrɔ Sadio ale ni i k'a dɔn irisikaw bɛ hakilina jɔnjɔn dɔ la n'o bɛ tali kɛ pankuru helicoptère jɔnjɔn 2 ɲanama sanni na k'a di an ka jamana ma o baaraw kɔni banna u y'a ko to dogo la yanni a ka ɲɛnabɔ jatew bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ o pankuru sɔrɔla ka ban n'o ye helicoptère 2 ye wa a sanna Mali wolomasiri tabaw yɛrɛ ka budget kɔnɔna la Mama Garibu nɛgɛnin ta a ko la a sanna sɔrɔdasi ɲɛmaaw ka danganaya di kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw ye min ye Colonel Asimi Goita n'a jɛ sɔrɔdasiw b'a la ka wulikajɔ minnu kɛ bi waasa an ka finitigilakaw bɛ se ka minɛ sɔrɔ ka fara ni helicoptère kan sɔrɔdasi minɛ caman n'o ye équipement ye olu kɔni lanatilen don walasa kɛlɛ bunakun kan cɛden minnu bɛ yen a kana fɔ Mali la bilen ko kisɛ banna walima ko dumuni banna ji banna an ka cɛdenw bolola la ani gilet pare-balles i k'a dɔn baaraw kɔni bɛ sen na nin ye helicoptère 2 in ka kan ka ta ka di an ka cɛdenw ma bi ni yɛlɛma ma don a baaraw kɔni na sabula o kunu baara ninnu tun kan ka kɛ nka yɛlɛma kura dɔw donna la bi sɔgɔmada in na sigi kɛlen don ka a makɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko helicoptère na di ni min bɔra a la renouveau bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se k'a di aw ma ladiriya jɔnjɔn o kɔnɔna la n'an bɔra ye an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi n'a ka bi kibaruya ale nasaratigɛ la renouveau don kibaru ale kɔnɔna la Dr Sogɛl Kokala Mayiga Mali ka minisiri ɲɛmaa don diɲɛ seleke 4 kɔmɔbulonba ɲɛkɔrɔ n'o ye ONU ye a ye dantigɛ dɔw kɛ dandigɛ min na maliden caman ye tɛgɛrɛ fɔ sabula maaw kɔnɔ fununen sigilen don k'a sabu kɛ Faransi bɛ danna juguya wale minnu na ni lamɛrikɛn jamanaw fana b'a la ka dɛngɛrɛnɛ min sigi anw ka jamana kan min ye diɲɛmaa yɛrɛ ɲɛna Mali bɛɛ kɛlen don k'i ta fɔ Maliko la nka maliden yɛrɛ ka taa Mali cɔ a la kuma maana min bɛ Mali kɔnɔ k'o gɛlɛyaw ɲɛfɔ Sogɛli da donnaw la kosɛbɛ kuma minnu na maliden dɔw ŋunanfara la kosɛbɛ sabula a yɛrɛ k'a fɔ Sogɛli a ye cɛnjalan fɔ cɛnjalan minnu na ko a ka ca san 8 ye diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen bɛ anw fɛ lakana na nka don si kelen a ti fɔ ko kunun bi ka fisa ni kunun ye don o don de kunun ka fisa ni bi ye o kuma ko mun bɛ a ko jukɔrɔ yala a gese da de bɛ jukɔrɔ wa n'o tɛ Mali yɛrɛ ka lakana ko ka gɛlɛya fɔ diɲɛ kuru kara kana anw fɛ yan hali bi lakana baliya ɲɔ ɲalen don ko o ko kan ka ɲɛɲini Sogɛli ye kuma caman fɔ minnu na malidenw ye tɛgɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ dɔw yɛrɛ ko ko bala ni dunun na ta ka taa a masakɛ sɛsɛ a natɔ jamana kɔnɔna la jamanaden dɔw ye a ka discours nin ye cogo di Mali kɔnɔna la yan nɔ kunungo renouveau ka ɲɛmaayaso y'a kanu ka kuma di jamanaden dɔw ma hali ni maliden maa miliyɔn 10 ni kɔ bɛɛ ma lasɔrɔ damadɔni mun sɔrɔla sagan 2 kɔrɔ an k'o lajɛ ka discours ne ko ɲabala dɔrɔn discours de no ka yɛrɛ ko ja mɔgɔw ye parce que ne Sogɛl est affront dans sa nature à ma de légitimité de la quoi. Sogɛl tun bɛ M5 là, Sogɛl a remis en cause le CNT. Sogɛl a porté même plainte avec le M5 RFP au niveau de la Cour suprême. Sogɛl a trouvé que tout est possible. Et Sogɛl n'a que premier ministre a accord mi mangan ka accord ya ko appliquer de façon intelligente.
Et à Rosente Mirata a reconnu, devant ce CNT qu'il a présenté ces trucs. Donc moi je pense que à l'heure comment il y a des diacomats de Moro là, parce que la plupart des Maliens, des hakil la rafo français des un problème. Donc nous voulons comment nous dire que Moro là tout en fait. Sinon chacun il faut Ibrahim Bokar Keita mami faut Moroye. Ne akilanta emi ala ne kɔni bolo ni kɔni tara Nations Unies ni fanu na an bɛ yɔrɔ min na wagati min na bi I kana ta ka fɔ ko I bɛ taa kuma ka taa ko kɛ ko walosa ko k'i yɛrɛ yira ko tɛ foyi tɛ mais I ka ko kɛ min b'a yira k'a fɔ jamana bɛ se ka bɔ fɛn na n'an bɛ wele tubabukan na ko compétence o ni diplôme tɛ fankelen fɛ ani théorie tɛ fankelen fɛ. Compétence ne bɛ se ka min kɛ exactement a ka plan d'action na a ye fɛn caman fɔ o plan d'action fɛn caman minnu fɔra an yɛrɛ kɛ yɛrɛ bɛ ne b'o contrôle la ka sababu kɛ sécurité yɛrɛ définition quand le droit est respecté je suis en sécurité quand mes droits est respecté mes droits sont respectés donc no de do ale ka plan d'action déjà a une présenté au ni kumakan action minnu bɛ ka kɛ c'est diamétralement opposé u tɛ fankelen fɛ donc a ka discours a tɛ ne nimisi wasa ka tuguni ale tɛ malien ye min fɔlɔ de tɛmɛna yɔrɔ in na ka discours baw kɛ discours tɛ jamana bɔ nɔgɔ la action de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la. Tabarikala maliden dɔw ka hakilina ye nin ye ko kuma dumani ka dabila sa kɛwale jɔnjɔn de ka sigi sen kan bɛɛ ni hakilina dɔ a ko kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ an ye hélicoptère 2 min dili ko fɔ sisan dani nɔ ko kibaruyaw y'a yira k'a fɔ hélicoptère in bɛ di I k'a dɔn alamisa don ni o ye sinikɛnɛ ye ni Ala ma baasi kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka o fili lakile min ye hélicoptère dili an ka jamana finitigilakaw ma ko a ye alamisa nata wulada fɛ jamana in kɔnɔna la Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ a ma kɛ min ye Mali ko nin na I k'a dɔn k'o taabolo na faamu kosɛbɛ n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ Choguel ale ka hakilinaw dilen kɔ jamanaden dɔw fɛ sisan maa dɔw fana bɛ yen minnu y'u ka hakilinaw di I k'a dɔn kalata jɛkuluba kelen sigili ko ɲɛw kan kibaruya tako filanan na an bɛna kuma o kan an ka don kibaru kɔnɔ ka taa se fana Choguel yɛrɛ ko a coa bɛ poli économique la gafe dɔw la n'o ye yuruku kwale dɔ ye o kuma fana juru jale bɔlɔlɔw sanfɛ jango Choguel kanubaw ni minnu yɛrɛ fana tɛ a kanuba jɔnjɔnbaw ye a ko yɛrɛ bɛ danga jumɛn na kiiri tigilama dɔw ye kumakan dɔw lase a kan ko in kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ o caman b'a la k'a ɲini bi n'o ye jamanaden dɔw ye ko Choguel yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ a fana ka I yɛrɛ ta jaabili kɛ o yuruku wale minnu bɛ n'a to a b'a la a mana tigɛ min na ni ɲinini minnu kɛra an n'o lase aw ma sanga 41 dafara ministre de l'économie ale ka jateminɛ la n'a ka soldat de l'économie n'o bɛ tali kɛ an ka jamana douanier kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na u ka dugumamaw ni sanfɛmaw ani indicateurs ani transitaires olu de bɛ baaraw kɛ k'u ni sɔgɔma bi an ka jɛmu k'a kɛnɛ kan Fanta Tumota ma se maa ma fɔlɔ wa maa kana nkɔrɔ dɛ I dun filɛ nin ye an mago b'i la nin wagati laban in kɔnɔna la I bɛ ka taa finance la ni bɔra bɛ taa yɔrɔ la I dun b'a dɔn kiiri ni wɔyɔ bɛ pôle économique la nin wagati laban ninnu kɔnɔna la I t'i janto I yɛrɛ la finance bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n ko finance ye jamana ka wagaden yɔrɔ baara kɛ yɔrɔw ye nka pôle économique ye maa minnu bɛ karatu kɛ baasi tɛ ɲɔgɔn fɛ baasi foyi tɛ Amadu an ka foli b'i ye I bɛ tali kɛ don kibaru ale ta ko fɔlɔ la I bɛ fɔ ka se ka sɔn ka soli ka kunnafoniya di kanubaga kelen-kelenna ma min b'a to bɛɛ lajɛlen ka kunnasiri o bɛ ban ka bɛɛ to fo I jabala la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ bi sɔgɔmada in na tarata dɔgɔkun tile 2 o ye bi ye o la taa ni ka segin bɛ togo di an ka siraba kanaw la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi dɔgɔnɔ don Togo ale bɛna wele bila sori Ibrahim Diallo ma a ka se ka taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma